بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Pilatos ye Imperator ukan norobla Kaisar Tiberius akan norobla bina kuma ufe biko ne ayeki bari asoro kafoko chama kera ani manga ani basigi balia aywa bureaucrate kadu ka fo mi rapport ye minna ka bo fan chama fa puno fana kala aywa mamunu fagara ka chama keme ma ta chama de jogina o kera ka da ku nyime ko so ya du ko na ko kibari ay nga sirata la o tiyen nabi mando wala ma ala dendo nga sirato la an honi be andronde aywa hakili sigi di basigi an go de sabati ina fo romano ka sharia to yala an be ya wuri kama bi an bela gile dala geraya masake Herodos hadratul kahin al-a'zam ani suma kuntigi ba Yusuf Qiyafa wa hadratul qa'id Pilatos ani Pilatos nale kele kuntigi baye an bela gile nana ya kasaka ni ko ide nyana bo ne de Yusuf Qiyafa ne de suma kuntigi baye awa sebade ka potuko yoro onyama gode san hadri biro bo onyama gode ne ba wala donia ka fo mo min ni Isa Nasira min ka dama wala ni kuna foni dama ambe se ka asoro abi wara min ni se la kuna foni dama ibra ka do ba de soro awa ka bo aga potuko yoro magaze koro ni ayoro fanyina ko ne ne ka Allah hidude ni mo mi ayoro fanyina mo tigi son ambe ka do ba do tigi mani mo se ka Isa yoro irana سيد أدريان يا أنكو تيجي أدريان سيدي وصلتنا رسالة من أيوة بتأكيد أنا كابوسو ما كنت تيجي بايرو بتأكيد أنا ما كابوسو ما كنت تيجي بايرو لقد وصلنا خبر يقول كباريان أنا أوما جليلي شهد على مقربة من أيوة كابو جليلي واجي كلا يكويا يه أردن سارة كده فلافة كابونا فلا سيني ما أوما لا أي كان لا شيء أنا سأخبره بذلك نبو فاي أيها السيد أدريان يا أنكو تيجي أدريان بفكيني نيجا أو نيرو سيدي أنكو تيجي لماذا نلاحق عيسى من كوسو أمبي كاتوكو عيسى كوني توغا بلا جليرا قال لدينا من يكون وماذا يكون عيسى مانا كمية وجمرة بساوما ekala gide jumaye kathiruna min junudina ya'taqidun mo chamani banga kele kedewda wablo ko do ka fo ala dede do nga urumo kam bo kumala ayana o ko to da fake ya nguntigi ne reyaye Isa Yesu nyana ma ya tuga mina na soro ko be ne de bolo fala ta'taqidu annana tawarratna kathira yala itable ko do ka fo aya se do kula min tanga sirayewa من الممكن أن نتورط أكثر أبساك أبدو كل من تانغ سراي كسبة هذه المسألة لا تتم نكوين أتلابا فون أكتابا وكوبا دلا نبساك سارا وأردن سارا فبلافة أتمنى سراسي وجبسا باكوكو لبه كوني بيلاتوس بنا تانيون فو أردن سارا فبلافة سراسي كي يا ماكي اسمع نصيحتي جيدا قال دي كلام يا كوسبه اذا بكم من عمر ايري فخلتك بين ابي كان يعمل ميك ابرا نكو كدينا ان رومانو كالا كافلا فرنو كاوتي ماشي كا انترلا دي لا عيسى اتي عيسى كا انترلا اتي ايرا كا انترلا اوه ابانا ودي كلا دي كاي سيمبولا sisan wulendo
romanu udo wullendo san hadirin biro mo fana tara do usen koro o fana tara do usen koro kawule isa kama alayhi salam su nyana mayale awa o yemanga wuli dugu kono be bala ka dofo do ko isa ya alade do ko isa ya ala dende o dura mo fana dugu nyama mo fana wullendo ega fi ala je ya karamo bala kana abena fa shaytana ye manga wuli yahudi adu korona de ya antigi ala shaytana ka fanga tige ka bo ma filewma bede bala kana ko ri shaytana ma fitna wuli ma woni nyonche o kera de shaytana tara do ma wocela ko isa ya ala de wala ma isa ya ala de awa majugo o dona wucela de anga alado ay suyudu kaye alado do ay suyudu kaye alado do subhanallah filibanchu ay wuli ka bone kerefe filibanchu ay wuli يا بني إسرائيل بني إسرائيل كاو لقد أصبتم بالضلال الكبير فيلبلبل يا أوسرو ده أخشى أن ينزل الله عقابا نبسرا الله تعالى كان نجاتا جلما جيجي أوكا كان نجاتا جيجي أورشليم سنومالا وكل هذا بسبب ضلالكم نبلا جلي أوكا فيلبانتيا صوبي على عندها سيسلمها للمشركين ويرد الله تعالى بدا دوين دي كافروما إنني أشهد في محضر الله نبسرا الله تعالى نيكورولا كافو نبارلندو بريء مما تقولون أو بلا كمين فونيلا نبارلندو كابوبا أو نيتالاوا ألا ترون أنني إنسان أما ني آدم ديني ينافو أوا ولدت وسأموت نبغينا وامنا سافنا أنا مثل بقية البشر نني ما تو بلا يلي كلي أصاب بالجوع كو بمنا أوا بسنغو ولا أقوى على تحمل الحر والبرد فنتني أني نانا انتسغو منيو تستخدمون عقولا مرغو ساوتاو هكلو لا باردي يا إلهي يا أنتي على اشهد على ما أقول ega sere afyan ka ni bala ka fe min fo عندما يأتي يوم الحساب mamna ni fese li donna ni ka kuma bina ke na fo pamuru كالسيف حاد abra pamuru daduma abeti gelike يقطع كل من يعتقد بأن mama no ba play kono ko ne ka bokate ma adama de ka pamuru bina itige ne adama de ne ya ankara mago ega jama'i la jamunu fana bala kana tubune yete ni fana na إنه الملك mun ya masakede talawa ne masakede o fana bala kana ne Herodos ye o fana bala kana Herodos والقائد الروماني بيلاطس ani Pilatos fana bala kana متجه إلى o fana bala kanye si ani makoy Pilatos o fana bala kana معلمي انظروني ya ankara mago ye fela fana laje إنه الكاهن الأعظم o suma kunti bade الكهنة suma fana bala kana ماذا يجري اليوم mun bika kaya bi لعل الجنون قد أصابه iba soro faye ulu fana mnereke الجميع قادم باتجاهنا be de bala kanye si yawo de maya
سيدي إنك لا يا كنتي اتني سما باي دوكو سبه إنه الكاهن alle suma kileme أن يستبدل قائدين nasira ka aywa nyemo fla fale ka ko yenye o ta fe ka ne fana fale ambe jima de kere أنه رجل غير عادي abaro ani ma gwa sate وأنا أيضا غير عادي ne fana te ma gwa san yekui aba qiyafa ko te ko ale fana te ma gwa san Allahu akbar سماوية سنهدرين برومو يوسف قيافة عليه نموي ولد بالك فمان رسو قبل عيسى عليه السلام ولد بالك رومانيا نسو هيرودوس أني بيلاطوس ولد بالك أسو قبل عيسى عليه السلام سنهدرين برومو أيوة ويشريا وبايلما ولي baraka موسو قبل عيسى لا ندالين بيلا بسجودي كيه ابقى جوارك ابقى جوارك ابقى منك ابقى سجودي كني ابقى منك لا تخشى الله الحي ite sira ala nyawa masanya nama ala misari no ika baraka لقد عمت الفوضى كل أرجاء اليهود manga wulla yahudi adugu fa bela gelena e sawabi ala وصل بهم الأمر foko tarase fu balaka fo keneka ko ede ala e ولكي نخمد نار هذه mo ko so an saka ni fitna ida an wajibi ala kana قيصر روما awa rumu ka wa qaisaru robla bilatos fanyo wele kana mo ko so an saka fitna ida an bi deli de قلوبنا ka ban du sukun yele la تضع حدا لهذه الفوضى ne manga yi ka dan sigi ni na نرجوك an ba yi ni fe iga manga yi ka dan sigala 3 أقسام mo tla ka ta tla rof la de la أنك الله do bala ka fo ede ala e اسم آخر do fana bala ka fo e ala dende والثالث sabana fana ba fo ke e ala ka nabi nyuma yi يا رئيس e الكهنة suma ka nyuma لماذا تقول ذلك؟ mo de ko so eto fo أجننت أنت أيضا؟ yala fa wu lai fana na wa ne bo fo wa هل نسيت نبوة الأنبياء؟ na nyuma ka kuna funidi ani Allah taala ka sharia yin dana ko wa أقسم بالله الذي me kale ni Allah taala yin jolen be masami nyakoro أنني بريء مما يقوله ni bar lendo ka bo fe mo bala ka fe mi fo أنني أفضل mo bala ka mi fo ko de ka sani adaba de gwansan ye mbar lendo la e ri kuma mi fana fo أرتكب ذنبا e bi ka junubu ba de soro ni kuma isa obi ala Pilatos أيها الحاكم الروماني e rumanu ka fama أنت يا ملك الجليل ani e fana ya jalil masake لو قرأتم عهد إلهنا awa anga Allah taala ka gafe na yo kala obuna don لرأيتم أنه كتب فيه obuna e ka fo asibene be Allah taala ka gafe kono ka fo Musa ay ba juli yala maka ke ba ji yala maka ke juli الهواء إلى بعوض ay gongo fana yala maka ke sosoye والندى إلى عواصف fiya mama ayo ke funu funu ye والنور إلى ظلمة noro ayo yala mako ke dibiye Musa yo ke لقد ابتلى مصر بالجراد ay misra la jarabe nin toye ani garanga بحيث عمت chugula جميع أنحاء ay afam bela gilen labo وقتل الفرعون ay fir'auna fana faga فرعون الظالم fir'auna mi yetu yali kala Allah taala yo fana faga no kabako ye إذ فلق البحر sabula ay ba ceci وأغرقه مع كل ayala جنوده. tunu kafara hakele don kile na bela gile ka jikono أما أنا ngane لم أفعل أي شيء ne ba foike لم أفعل أي شيء من هذا القبيل ne ma foike ni na nyona la اعترف الجميع بأن موسى bela gile jorala ka fo Musa ku ye cede wa fatura fana لو أنكم قرأتم
صحف بني إسرائيل ban sai ka gafe na ku yo kala au kuma do ka fo ili afana alaka nabi nyuma ye وهو الذي أنزل ale الماء والمطر ale sanji ani tasma ko ji ka bo sanfe ili yakoni ومع هذا فالجميع ona ta belagile ba don بأن إيليا ليس إلا بشرا ka fo ili do wara funa kera farisogo ye adamu ya bora bola ya isa nu ba nyini fe iki jo tintinka mukoso mo belagile kiye mukoso kika mangame ukaseka kanda ukaseka nyedo itijo tintininka تعال معي أيها الكاهن suma kuntigi ba أشهد على صدقي na ka faranka mukoso ifana ka seria nga kuma nyetigi yaka e kan na ka faranka nga njo tintinika اسمع جيدا ما سأقول ala me ko sebe mina min fo لقد كتب على عرش الله asebana allah taala ka larshika mi masanyana mai ليس لله بداية daminete allah taala la نهاية bani fanate allah taala la أجل صحيح awo ما nyedo تقوله يا عيسى. mi fo isa we nye o sebenendo larshika o sebenendo ye لقد كتب هناك asebana yin tuguni أن الله في كل ka fo مكان allah taala be yorobe la gelena وأن لا إله إلا الله ka fo ma fo ste fona kera allah taala ye الذي يحيي ale de be nyama yake ويميت ale be sayake ويشفي ale be kene yake ويفعل ما يشاء ale be fenge femi mana ja o nye أنت تقول الحق يا mi fo o nye mariama de mi fo o nye كتب هناك أيضا asebana yin tuguni أن الله لا يرى ka fo allah taala atiye وأن عيون البشر لا تدرك farkulo tigu nye o te allah taala ye إنه ليس جسما sabula ala te ولا farkulo tigu awa farante nyoka fana ولا مبدل له Allah taala ko fuita yana ma fuiste funa karani Allah taala ye لقد كتب هناك asebana yin fana أن الله ليس محتاجا ka fo Allah taala magote fena لأنه لا يأكل sabula te dumunike ولا ينام ate sunoro ولا يصيبه أي نقص nagasi fuita soro ولا أي عيب lebu fuite ali Allah taala أيها soro الناس ya mo اسمعوا ما أقوله be ka min fo ya ya lame الكاهن الأعظم sima ku tigi ba fana ka seria ni ye kuma min fo ni nyero لقد كتب هناك asebana ye أن الله لا تسعه ka fo Allah taala sango no du kolo o te Allah taala bofio ka fo ka be ben odema asebana ye أنه ليس محتاجا ali Allah taala magote fena لأنه لا يأكل sabula ate dumunike ولا ينام ate sunoro ولا يصيبه أي نقص nagasi fuita soro ولا أي عيب lebu fuita ali Allah taala soro كتب هناك asebana ye أن الله في كل مكان Allah taala be yorobe la gelena وأنه لا إله ka fo ali Allah taala ma fuiste funa kara ali ما أؤمن به ne dale me ko min na wode ni وسأشهد يوم القيامة ne be seria alkiyama jodon au ka fese do ma mana ne fongo nyoyani na be seria o tigika ya isa لقد ورد في كتاب موسى andala musa gafela ka fo Allah taala abuda kidike ka bo sangulla kana bani sira kauma masiha minubu kusi abuda ka kide aci kata famila gele fa ka gense o ko ma sanu ma do abuda Allah taala ka hine abuda gense gen famila gele fe o ko so amba nyini fe sisan ika nyefo anwuye keneka awakada keneka ko sebe awo afo wanyi نعم يا عيسى awo isa أخبرنا أنك أفانينا. ذلك القدوس ere o ma sanu ma wa ere do wa وأنك المسيح الذي ere masihu ye min lahiru talendo aw ya ansa usanu maula wode e wa أقسم بالله me kale ni Allah taala aw ya don لكنني لست النبي الموعود nga na men fana min lahiru talendo tene ko ne فلقد ولد قبلي nabi ma lahiru tale o bangena ka ko ne nye وسيأتي من بعد nga bena ne ko fere يا عيسى ya isa إننا نؤمن كليا an dalendo ala an bela gele ومعجزاتك ni ka kabo ko wiye ka fo e nabi nyima de e ma sanu ma de ikira kabo an ma kabo Allah taala ri yoro إذا نسألك o de ko sambi nyiniga كل
yahudiya dukolo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ala kabila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la e k'a fɔ an ɲɛna min bɛna kisi a bɛna cogo di min n'a bɛna mɔgɔw kanda ka taa sira tilennen ma a bɛna cogo di o fɔ an ɲɛna ne kale ni Allahu Taala i jɔlen bɛ masa min ɲɛkun tile la Allahu Taala min ye se masa ye ala b'a dɔn k'a fɔ n nana mun kɔsɔn o nabi ɲuman ka o ka ko de labɛn y'an ka mɔgɔw ne ye nabi ɲuman ye ne cira ka bɔ Allahu Taala yɔrɔ nka ne cira Bani Israilakaw de ma nka ni waati dɔ sera Allahu Taala bɛna ne minɛ ka bɔ nin diɲɛ in kɔnɔ ka taa ni y'a kɛrɛfɛ ni waati dɔ kɛra Sitana bɛna fitina wuli aw ni ɲɔgɔn cɛ ko kura o yɔrɔ de la a bɛna usasi kɛ munafigiw ye o bɛna bila u kɔnɔ ko ne ye Ala de ye o de kosɔn mɔgɔw bɛna jɛngɛ ka bɔ ne ka cikan in ma o sababuya de kosɔn o bɛna jɛngɛ ka bɔ ne ka kumakan ma fo maa tɛna to dugukolo kan fo maa 30 o yɔrɔ de la sa Allahu Taala bɛna hinɛ dannifɛnw na a bɛ to ka nabi ɲuman bila ka na min bɛ a ye min lahidu ta a bɛ to ka o nabi ɲuman bila ka na o nabi ɲuman min a bɛna ni fangaba de ye a bɛna bolow kari a bɛna boli bato dabila a bɛna Sitana ka fanga tigɛ ka bɔ adamadenw kan a bɛna Allahu Taala ka hinɛ jigin mɔgɔw kan mɔgɔ min b'a labato a bɛna maa mana limaniya n'a ye a bɛna o bɛɛ lajɛlen kunnadiya ya Ala ka maa sanuma dala k'a fɔ e ye fitina min ye kana to o tɛna se o ka tuguni koyi o ye tiɲɛ o tɛna kɛ tuguni an bɛna ciden bila bi ka taa Romaw ka cɛkɔrɔbaw ka bureau la k'a ɲini u fɛ k'a fɔ k'a daminɛ sisan na a tɛ daga maa si ye o ka e wele ko e de ye Ala ye walama e de ye Ala den ye an b'o bali y'aw mɔgɔw aw ka nin layidu ye nin tɛ n dusu da ko ye sabula a tɛna tiɲɛ bange a tɛna kalo fana bali nka ne ka dususuma kelen min n'o bɛna kɛ ne ye o de nabi ɲuman min ye min fɔ aw ɲɛna o nabi ɲuman ka nalen o de bɛna ne ka ko da kɛnɛ kan a ka diinɛ bɛna jɛnsɛn dugukolo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Ibrahima ye layidu ta cogo min na y'aw mɔgɔw y'a Bani Israilakaw min bɛ n dusu da kosɛbɛ k'a fɔ o nabi ɲuman ye ka diinɛ danyɔrɔ t'a la Allahu Taala a bɛna tangali kɛ o diinɛ ye lasili la a bɛna lasili in tanga an bɛ ma ni Ala ye ya Mariyama den nabi ɲuman wɛrɛ bɛna o kɔfɛ wa o nabi ɲuman sanuma ye dɔ wɛrɛ bɛna o kɔfɛ tuguni wa ayi Allahu Taala tɛna nabi ɲuman tiɲɛtigiw ci ale kɔfɛ bilen dɛ nabi ɲuman tiɲɛtigi wa tɛna ci ale kɔfɛ ayi a tɛna mɔgɔ wɛrɛ ci tuguni ale de ye laban ye o tuma o kisiba in n'o layidu talen don min ye maa sanuma ye i t'o tɔgɔ fɔ an ɲɛna wa ne kɔni b'a dɔn i bɛna tɔgɔ fɔ an ɲɛna wa mun kɔsɔn an ka se k'a falafasiya k'a dɔn ka bɔ minnu b'a la ka nabi ɲuman wele u yɛrɛ la kalo kan mun kɔsɔn an k'a dɔn i tɛna o fɔ an ɲɛna nabi ɲuman laban a tɔgɔ ye kabako ye aw ye ayiwa a tɔgɔ ye kabako ye aw ye Abiranikaw o nabi ɲuman Allahu Taala kɛlen k'a ni da a y'a bila larshi kan a ko ma ko ya Ahmad a ko a ma ko filɛli kɛ i ka yeli kɛ ne bɛ fɛ i ka dɔn k'a fɔ ne bɛna alijinɛ ani jahanama ani dannifɛn bɛɛ lajɛlen ne bɛna olu da ya Ahmad wa n bɛna jɔyɔrɔ d'i ma maa maa n'olu mɛnara n'i ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kunnadiya ni ye mɔgɔ min danga b'o fana danga n b'i kɛ nabi ɲuman ye dannifɛn bɛɛ lajɛlen ye i ka se k'o bɛɛ lajɛlen kisi awɔ i ka ko bɛna kɛ tiɲɛtigi ye a tilennen don hali ni sankolo lamagara i ka sariya bɛ sabati i ka diinɛ ye lasili i bɛna mɔgɔw nisɔndiya ni min ye a tɛ lamaga abada a tɛ bɔ a nɔ na nabi ɲumanw laban o bɛna kɛ ani cidenw fana laban a bɛna kɛ o de ye nabi ɲumanw laban ani cidenw laban y'aw mɔgɔw
اعلموا أن الاسم المبارك ayado ka fo ato barkama unabi masanuma ato barkama yemiye هو awde محمد. muhammad إنه محمد. alede muhammad ye allahu akbar ato fora nabi nyuma laba nabi nyuma kan nyemo cidon fana kan nyemo cidon belagiden laba na lenna na ciden verete na ale ko fe nyere nyaka aka cika abta fa belagile kalomunu bina dla ka da ale isala ni do ba fo ale alaye ni do ba fo ale ala dinye ni do ba fo ko fenwere o nabi nyuma de bina ale ka ko da kenaka kalomunu dara ale la ani ko bayela maw o nabi nyuma de bina o da kenaka o nabi nyuma toye muhammad nabi nyuma toye muhammad ya umo سمعتموه ماذا يقول؟ abika min fo aw ya mewa يأتي الناس ay mo wada تعرف هذا amba الجموع nyini fe ika jamai يعرفك جيدا iyere fo jamai yangi do ko sebe حقك an ana fili ika kula تعرف عن نفسك awa iyere fa nyana sa isa أنتم تعرفونني aw bene don تعرفونني جيدا. aw bene don ko sebe rede أنا عيسى بن مريم ne de isa e miye maryama den من أهل بيت هارون ne bona haruna nabi nyuma ka du kono ومن نسل داود. ne bora sidna dawuda ka bonsona إنني نبي من البشر ne nabi nyuma ye ngane ya adama dende saya bene soro والفناء. bani ben soro أخاف الله ربي besira allah ta'ala nyami ye mai ولا أريد ntafe أن يمجد ولا ntafe يكرم. fo ka bonya ko karama fo allah ta'ala kelempe allahu akbar nabi nyuma laba o to foru nyana atoy muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aywa pilatos ako ka bina bataki blakata forum o ka chokabo ka birola ka shariata ka mo bale mashi kana fo isa ye alay wala mashi kana fo isa ye alade o don kelena romo ka maba no e pilatos ye ay letriti kata chokabo ka birola roma ni da mai ka kola abika demen yinu fe o ka se ka demen ni fitna ifagalila fitna mi nabika wuli aka mara yoro konnana wa soro to ro ka biro u bala ka jugu ya nyashi mo ma min jole me kesor jorla min kebe ka awa bilatos tanga no e siya no si o kebe ka jugu ya bula ale dela aka bataki yere halu mu mo go do ala kusebe yere to ro ka biro mo bataki mu mo go do ala yere Allah Maryam Magdalka aya laje aya laje لقد أخرجت هذه الأعشاب من فم تلك neni mbinde bo muso ina denda لماذا لا تفعلون munu ko so awte fendo ke ko ngobe mo wala fodo bala ka binyimi يا معلم ya ankaramo أريد befe أن أسألك سؤالا ki nyinigal dola yala itigi ala abisika mo onnu la dumuni wa ala bisika nunu la dumuni wa لو آمنت به حقا ni kulli man yarani allah ta'ala nyere la تلاميذ ni kera ne ka kalandenye لما تكلمت مثل ikunte الجاهلين. kuma ina fo jahilu be kuma chugo minna هل أخطأت يا معلم؟ ufilla wa ya ankaramo هؤلاء الناس جياع ma nuno ko de bula لا يملكون طعاما dumuni tu bolo يأكل شيئا معهم. o mana ne foye u bolo انظر إلى حالهم e kala jaw billahi ala yaminna وبقوا على هذه ni ba do no to ni chugala يموتون في هذه o bina sa sara kono ya kungo fere عن تجرؤي يا سيدي e ya faga jahiliya ba إلى هنا للزيارة. nunu bela gile nana kana bo ede ye كان لديهم
na soro so ku bubulo wala wotoro ku bubulo ku bese kata Urushalem nga no fanta unde loga wote kwe ma ba do fara tura ka faro ka kwe ngoso ka sia karama ko menyo ka sia kuma karama ko fe ma ba do fana bula nga mo wala famba uri fanta bulugolo de se bato de fantu bulo de ya karama ko Botros ama juguma la nyina ka kuma la kwe nga akadanye anga dumuni ke dumuni na Allah taala ba gartige do dumuni na e ka do so bi ala ko tan duskun ka mada. بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد